mali jamana okme musakam di groupe armé signataire ma oyo otige kibaram serama ule ayire ka fo ko mali groupe armé signataire accord d'Alger la ni ayire la ka fo ko jamana o kono be musaka do di uluma kalo transition nyama ulu ko ne ayire ka fo ko o musaka nun bela jele bena jo ka sababu yake ko groupe armé nunu ko benga sebe mun be uni nyogonje ko uteka ulu ko ni labatu kawla dona ka fo ko kabini samba fla aleni tan woro mali president korole Ibrahim Boubacar Keita ale ko ku yeni degrenta ni o sababu yala commission sigilendo ko DDR o kono moko ulu bela jele kumbe musaka do soro kalola ni o yere ko ni hakaya meta sefa wari million kelena ko kabini samba fla aleni tan woro ko fosisan o musaka ko nun kon kumbe sena DDR ale ko ni commission moko bela jele ni ayre la hafa ko groupe armé ko be akonnala ko ulu ko ni bela jele kumbe million kelengelen soro kalo ko ni musaka nun tigeli ko ni mabo dorela ko groupe armé uteka ugalaydu ko ni time ko koroni samba fla aleni mgon fla konnala sigi ka fo bam ko ni kala accord de paix o ko ni hukumu konnala ko sema moko ulu ko ni masonka usendo ola ko wa o kofe kamini samba fla aleni mugan kanabla samba fla aleni mugan kelena ko groupe armé nunu ko ni kelendo ka état major do ko ni sigi gourma konnala ko wa o yara fina kofe ko o kelendo ka poste de sécurité do ko ni sigi Gao Tombouctou Menaga aleni Kidal konnala ko wa o kofe o kelendo ka silame kriblondo sigi uyere ni o konnala sharia o rebe labato yenno ko wa o kofe fene u kelendo ka sharia sebendo ko ninke ni u koni yamaro yalente ko ke ni ulu kon be talike sanu boyero la ko kelendo ka sebendo ke sebe mun be mawero ko ni yamaro ya ulu koni kata sanu boyero nun ko ni se ni ka o sanu na bo ulu kon fene be u ga tata soro ola wa o fene temele ko fe ko u yere ko ni fene ka lakana libagawre bu ubulo wala sa ka se ka kidal ka o koni lakana ko wa fene accord de paix o ga la nyini do fene groupe armé ale ko ni jatike wale tabaw ulu koni kana bara foske nyogon fe jatimino ko ne ayire ka fo ko groupe armé nunu ko ntekani ko nshila batu o kum ko nala mali jamana nyamo ulu yere ko fene ayire ka fo commission DDR ni o ko ni sigilendo wala sa ka fo ka ben ko ni sabati groupe armé nunu ulu ko ni ka keleke minobla musa kam ko medi ulu ma kabini samba fla aleni tan woro jamana nyamo ko ulu yere ko fene yojo ko na manye u ko nteka accord de paix ka o ko ni sharia wala batu ambal ma ni kibaronde ma bulu ka da kuluka ani ce aka kuluma jola o ko ambe anyo ko na were